Desember kalo kile fɔlɔ san 2021 an bɛ aw fo Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kokana ma aw minnu sɔgɔlen bɛ an ka bɔlɔlɔkana la ni wagati na Mali kunnafoni.net ale jabarani o kan aw bɛ se ka kunnafoni ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma ale waati o selen ni ayo bisimila. Kunnafoni damnana bi an bɛ taa Yorosokaw olu fe no sa Yorosokaw olu ka coronavirus boloci baaraw kɔni dan sigira o la juma tɛmɛnen no bɛna November kalo tile 26 ma san 2021 u ye tile 10 u y'o de kɛ ni boloci baara a kɔnɔna la u ka kɛnɛya tigilamaw kɔni donna Yoroso n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la walasa ka se ka u ka coronavirus boloci baaraw ni ka olu kɛ cogo min na coronavirus boloci fura bata ani saba o de dira o ma fura mi n'ale bɛ wele ko Sinovac o kelen ka o fura ninnu sɔrɔ sa Yoroso n'a lamini kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko fura yɛrɛ ma labɔli kɛ Kucala dɔgɔtɔrɔso maaw kɔni fana ye tilala tuguni ka ba fila wɛrɛ ni ka o bila ka taga di u ma walasa u bɛ se u ka boloci baara tɔw ni ka o lase cogoya min na Yoroso kɛnɛya tigilamaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko coronavirus boloci kɔni a kɛra nisɔndiyaba ye olu bolo u ka dugu o kɔnɔna la. Amita sankaw fe no bange kɔlɔsi furaw kɔni o ɲɛfɔra kɔsɔbɛ muso 50 bɔɲɔngo olu kɔni ɲɛna san lamini o kɔnɔna la u ye tile 2 de kɛ ni baara in ale kɔnɔna la sa min ni dan sigira o la kunu November kalo tile 30 bogotiginu fo ka taa se muso furulen olu ma san lamini o kɔnɔna la nin kɔni kibaruya dara olu kulo ka laɲini ye fɛn min sa o de ye ka se ka bange kɔlɔsi ka ɲɛfɔ u ɲɛna u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya mina a baara yɛrɛ kɔni hakilina bɔra ONG ASDAP o maaw olu yɔrɔla min na musaka bɔra FENUYAP o fanfɛla la sa baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni a kuncɛra a kuncɛko ɲuman na. Walasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ gɛlɛya min ni a bɛ an ka tungarangew ka ni wagati na kartinina ko o kunkanko la sa an ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye ale kɔni ye sigili kɛrɛnkɛrɛn ni ka o kɛ tɛnɛn tɛmɛnen na maa minnu bɛ yen nɔ ni u ka ca ɲɛsinen bɛ kartinina ko yɛrɛ ma sa an'u ka sigi ka kuma walasa gɛlɛya min bɛ kartinina ko la an ka tungarangew kan ka kɛ ni an ka tungarangew yɛrɛ kɔni ka damakasi yɛrɛ ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ k'u ka kartinina ka ale bɔ passeport la walasa u ka sɛbɛnfura ko olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na Dr Shogɛl Kokala Mayiga a ka sigilin kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko teliyala ko ɲɛ bɛna sɔrɔ ni gɛlɛya min bɛ maaw ka kartinina ko la a bɛ se ka ɲɔngiri cogo min na. Kayikaw fe no muso fo ka taa se denmisɛnw ma sa olu kɔni fana bɔra bingani wale min ni a bɛ taga musolakaw sɛgɛrɛ u bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira o kɔnɔ November kalo tile 29 tɛmɛnen na sa Kayikaw yɛrɛ fe no a yirala k'a fɔ kɔni bɔra ka taga kari kɔnɔnaw la ani fo ka se sugu kɔnɔnaw ma walasa ka taa kunnafoniya min bɛ u bolo ka t'o lase maaw ma ni hakilina yɛrɛ bɔra HCR maaw olu yɔrɔ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la sa an b'an kunda Gambikaw ka jamana o kɔnɔna kan sibiri nata n'o bɛ bɛn Desember kalo tile 4 ma san 2021 Gambiyaw kan ka u ka jamana ɲɛma kura ni ka o sugandi u ka sɛbɛnfura la sa a yirala k'a fɔ ko cɛbɔ 5 o de bɛ yen nɔ a cɛbɔ 5 la sa u ka jamana ɲɛma yɛrɛ n'o ye Adama Barrow ye sa ale sen bɛ o la Adama Barrow min yɛrɛ ni ale bɛ fanga la a bɛ san 5 bɔ bi. Burkina Faso olu ka finitigilakaw ni dugumaw kɔni karilen ɲɔgɔn na sibirijan tɛmɛnen n'o bɛna November kalo tile 27 ma sa a yirala k'a fɔ ko Mamadu Darabo ale de kɔni ye maaw ni ka u labɔ walasa u ka se ka gɛlɛya min ni ani lakanabaliya min ni a bɛ Burkina Faso kɔnɔna o la ka sababu kɛ karɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw kelen do ka bingani wale ta ni ka u sɛgɛrɛ maaw ka bɔ ni ka taa u ka nisɔngoya yira o kɔnɔna la November kalo tile 29 tilalen ani kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye la sa a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni minɛna nka a ka maaw ka fɔ la sa ko a bɛ sɔrɔ ba polisilakaw olu de bolo hali n'o y'a sɔrɔ olu kɔni ma kuma ye ni ka a tiɲɛtigiya.
mali kunnafoni jabarani la jaba kunnafoni damadan tun bi an bolo kɔrɔ bi ni ka da kulo kan o de tun ye hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoni na n'ala ma an ka jɔnya jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaw la halisa ala ka basigi ala k'o lana an ka jamana a n'an dafe jamana olu bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la aw kan bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ